Nyeta jakanso filɛbaga bɛɛ lajɛlen Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan ha ka ja bɔlɔlɔ siraw fɛ aw bisimila aw ka kunnafoni kɛnɛ kan bamanankan na nyeta jakanso sanfɛ yanɔ ka bɛn bi sibiri donya ma sunkalo makɔnɔ kalo tile 23 hijira 1443 donna aw ka bi kunnafoni dagun filɛ nin ka kɛ ni kalo barikama n'o ye sunkalo ye o masurunya ye jɛkuluba min bɛ anw de ka jamana kɔnɔ n'o ye association Al Isana maaw ye olu kɔni ye balo di ba kɛ min yɛrɛ kuntagala bɛ t'i jɔ fo sefa wari miliyɔn 21 bɔɲɔngora o balo ninnu kɔni taara ka di min ye yatimɛdenw fo ka se ma dɛsɛbaatɔw ani minnu yɛrɛ bɔra u sigiyɔrɔw la ka sababu kɛ kɛlɛ ye. Cakɛ bondaso min bɛ anw yɛrɛ ka jamana kɔnɔ n'o ka baara ɲɛsinen don sanni feere sabatiliko ɲuman ma anw yɛrɛ ka jamana kɔnɔna na n'o ye direction générale du commerce de la consommation et de la concurrence ye o kɔni kunnafoni dilaw wele walasa ka ɲɛfɔli kɛ fɛnw yɛrɛ sɔngɔ kan da dumuni fɛnw sɔngɔ kan anw yɛrɛ ka jamana kɔnɔ ka kɛɲɛ ni sunkalo yɛrɛ masurunya ye. An banto in ka taa Senegal jamana kan yirala k'a fɔ ko lajɛba min tun bɛ ka kɛ ji tɔgɔ la n'o ye forum mondial dilo ye o kɔni lajɛ kun cɛra kunu wele kɔni bilala jamana kuntigi bɛɛ ma bɛɛ k'i jija min kɔni ye i ka mara kɔni bɛ maa minnu kan u bɛ ka se ka ji sɔrɔ ka min cogo min na. I n'a fɔ ladala min kɔni ye 26 mars ye n'o ye kɛlɛ bendo ye anw yɛrɛ ka jamana kɔnɔna na bi sɔgɔmada na anw yɛrɛ ka jamanakuntigi n'o ye colonel Asimi Goita ye min ye fleury feere kɔni ye a taara o da monument de martyr yɛrɛ la min kɔni ye nin kɛnɛ ye sa maa caman kun bɛ a kɛnɛ kan min ye an ka CNT maa ɲɛma ye ka se an ka gouvernement maa caman ma ani lasigiden so minnu kɔni yamaruyalen don Mali yɛrɛ kɔnɔna na olu lasigidenw bɛɛ kun bɛ nin kɛnɛ kofɔli kan an ka jɛ ka jaw jateminɛ ɲɔgɔn fɛ. Mali kungo kibariyaw la fɛn ye san 1991 n'u bɛnna marsi kalo tile 26 kɔnɔma ka na se san 2022 marsi kalo tile 26 bi min wele ko fanga bedo o mana kɛ jamana ɲɛma a bɛ wuli ka jɔ kɛ yaasa fɛn ye ka taa fɛn ye jiri fleury nɔnɔ kasa duman ka taa o bila maaw kɔnkɔrɔ maa minnu ni u ye wulikajɔba kɔni kɛ yaasa faso na se ka bɛɛ fanga kɔni sɔrɔ cogoya min de la o de hukumu kɔnɔna na yaasa ka se ka o laadaw kɔni bato fɛn ye jamana ɲɛma camancɛ fanga maa ɲɛma Asimi Goita a ye wulikajɔ kɛ ka se ka fɛn ye baaraw kɔni kɛ ka taa jiri nɔnɔ kasa duman k'o bila maaw ye maa minnu ye wulikajɔ kɔni kɛ faso bɛɛ fanga kɔni ni o ni tola a la o de hukumu kɔnɔna na fɛn ye Asimi Goita kɛlen ka Mali jojo kɔni ka se ka fo ani ka Mali jojo k'o da a kɔni ye wulikajɔ kɔni de kɛ sa fɛn ye ka sɔrɔ silakaw ko fana kɔni fo o kɔfɛ fɛn ye jiri dɔnɔ kasa duman a kɔni y'o ta ka taa o kɔni bila fɛn ye tamasɛkɔrɔ tamasɛ min na a bɛ maaw ko fɔ maa minnu ye wulikajɔ kɔni kɛ ni o fatula yaasa bɛɛ fanga a na se ka sɔrɔ cogoya min de la o de hukumu kɔnɔ Asimi Goita a ka kuma kɔni kɔnɔ a y'a jira k'a fɔ fɛn ye marsi kalo tile 26 tiɲɛ don don min ni a bɛ jamanadenw kɔni hakili jigin ko caman kɔni na ani fɛn ye ni bato don kɔni don jamanadenw fana kɔni ye ka ɲɛsin maaw ma walima maa minnu ni o ye wulikajɔ kɔni kɛ yaasa ka se ka faso kɔni bila bɛɛ fanga kɔni kɔnɔna na cogo min na Asimi Goita a y'a jira k'a fɔ ko o bɛɛ tɛmɛlen kɔfɛ fɛn ye nin don a kan ka kɛ tamasiyɛn ye fɛn ye fasodenw kɔni bolo yaasa fɛn ye o na se ka o yɛrɛ minɛ wa a y'a jira fana k'a fɔ ko a b'a ɲini fasodenw bɛɛ lajɛlen kɔni fɛ ka kɛɲɛ ni nin don kɔni ye maaw ka bolo kɔni di ɲɔgɔn ma ani maaw ka jamana lajɛ ka wulikajɔ kɔni kɛ ka se ka i farikolo ani hakili k'o baara jamana kɔni ye fɛn ye sɛbɛ bɛɛ lajɛlen kɔni na Asimi Goita a y'a jira fana k'a fɔ ko nin don in ko a sɔnna sigi a kan fana ka se ka kɛ don ye don min ni a bɛ fasoden bɛɛ lajɛlen kɔni ko fɔ fasoden fɛn bɛ yen ni i kɔni ye ko kɛ jamana kɔni ye yaasa jamana na se k'a yɛrɛ sɔrɔ cogoya min de la maa ye wulikajɔ kɛ faso ye nin don in na kɛ don ye don min ni a kɔni bɛ kɛ olu bɛɛ lajɛlen ka don kɔni ye cogoya min na Asimi Goita o kɔfɛ sa a sɔrɔla fɛn ye ka taa foli kɔni bila maaw la maa minnu ni u kɔni fatula fɛn ye 26 mars san 1991 ani a ma ɲinɛ fana ma kɔ maa fɛn bɛ yen ni o fana kɔni fatula faso yɛrɛ kɔni kumabɔli kɔni na wa jamana ɲɛma a y'a jira fɛn ye maa min fɛn bɛ yen ni i sala faso ko la a kɔni ye olu kɔni somɔgɔw ka se ka hakili sigi ani jigisigi kuma kɔni fɔ ye ka jira k'a fɔ ko faso kɔni tɛna ɲinɛ o maa kelen na si kɔni kɔ kɛnɛ kan jamana ɲɛma a ye sɔnni kɔni sigi o don kɔni kan yaasa ka se ka fɛn ye kuma kɔni fɔ maaw ye ka kɛɲɛ ni waati
kɛcogo kɔni ani ka jira jamanadenw kɔnɔ faso ko a kɔni bɛna don kalo la kalo min ni o ye bɛn kalo ani ɲɔgɔn minɛ kalo ani fɛn min ye ɲɔgɔn dɛmɛ kalo n'u ye sunkalo kɔni de o de hokumu kɔnɔ fɛn min ye Colonel Asimi Goita a kɔni ye fasodenw bɛɛ lajɛlen kɔni jigisigi ka jira k'a fɔ ko fɛn min ye jamana ɲɛmaa o kɛmɛ ka wulikajɔ bɛɛ lajɛlen kɔni kɛ yaasa fɛn min ye minɛ minnu bɛ yen n'u ye dala dumuni kunfɔlɔw kɔni ye olu bɛ se ka sɔrɔ sɔngɔ nɔgɔ kɔnɔna faso kɔnɔna na cogoya min na ko jamana gouvernement o kɛmɛ ka ko bɛɛ lajɛlen kɛ yaasa olu minɛnw olu ka se ka di Mali sugu bɛɛ lajɛlen kɔnɔ yaasa fɛn min ye sɔngɔ gɛlɛya min bɛ yen ka se ka olu sɔngɔ gɛlɛya k'a bɛɛ lajɛlen kɔni kɛlɛ cogoya min de la wa o y'a jira fana k'a fɔ fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen fana kɔni kɛn bɛ olu fɛ yaasa ka se ka fɛn min ye balo kunfɔlɔw olu sɔngɔ ka se ka olu fana kɔni kɔlɔsi faso sugu bɛɛ lajɛlen kɔni kɔnɔna na cogoya min na a jirala k'a fɔ Asimi Goita ka kumaw bɛɛ lajɛlen kɔni tala kuncɛ ni min de ye a ye fɛn ye maa kɔni tun bɛ kɛnɛ kan sɔrɔsilakaw maaw bɛɛ lajɛlen ka se ka bɛɛ lajɛlen kɔni fo ka kɛɲɛ ni don ye don min ni a kɔni bɛ maa ko fɔ maa minnu ni olu kɔni ye o kɔni joli di yaasa faso na se ka bɛɛjɛ fanga kɔni sɔrɔ cogoya min na. I n'a fɔ an y'a fɔ ye bakurubaw la cogo min na min ye fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba min bɛ an yɛrɛ ka jamana kɔnɔna na n'o ye association Al Isana maaw ye olu kɔni ye balodi ba kɛ bi sibiri min kɔni ye misiri salam na Barilabugu n'o ye Mamuda Diko ka misiri kɔnɔna ye a kɔni yirala k'a fɔ nin balodi in kɔni musakaw kuntagala bɛ ti jɔ fo sefa wari miliyɔn 21 bɔɲɔgɔn ma balo ninnu kɔni taara ka di yatimɛdenw falatɔw fo ka se maa dɛsɛbaatɔw ma ani kɛlɛ ye minnu bɔ u yɛrɛ sigiyɔrɔ la ka se Bamako yan nin kɔni kɛlɛ in kɔni difaya kun bɛ maa min bolo sa o kɔni Mama Mamuda Diko ye ni waleya in kɔni bilala minɛ min kɔnɔ sa o de k'a fɔ ka dɛmɛ don ni maa kofɔlen ninnu ma sani sunkalo yɛrɛ ka don o de kama kɛnɛ in kɔni ɲɛmaaya kun bɛ maa min bolo sa o de ye Imam Umaru Jara ye ni ale ye ministre délégué ye min ka baara ɲɛsinen don ɲɔgɔn dɛmɛ ma. Baɲumankɛ tɔnba min bɛ an ka jamana kɔnɔna la n'a bɛ fɔ a ma ko association Al Ihsan n'o yɛrɛ ye ɲumanya ye olu ye balo tila belebeleba kɛ sɔgɔmada in na ka ɲɛsin yatimɛdenw ma muso cɛ sabagatɔ ani a bɛ fɔ minnu ma ko déplacé n'olu yɛrɛ bɔra u sigiyɔrɔ la kɛlɛ kama walasa ka se ka balofɛn d'u ma ni sunkaloba in kɔnɔna la. An bɛɛ b'a dɔn Ramadani kalo min don kaloba don mɔgɔw besonnen bɛ balo la gɛlɛya fana bɛ adamaden bɛɛ bɛ se ka dɔ kɛ n'an y'a fara ɲɔgɔn kan fitini fitini a bɛ fara ɲɔgɔn kɛ koba ye nin dɛmɛ in kɛrɛkɛrɛnya ka ɲɛsin yatimɛw ma mɔgɔ minnu fatura k'o to muso minnu ni cɛ t'u bolo n'u jigi Ala ye ani mɔgɔ ɲumanw ani dɛsɛbagatɔ se tɛ mɔgɔ minnu ye ni gɛlɛya b'u kan ani réfugiés an bɛ famille 100 ta ka dɛmɛ lase u ma yatimɛ famille an ye famille 200 ta o la dɛsɛbagatɔ an ye famille 200 ta o la a bɛɛ lajɛlen famille 500 olu de ye dɛmɛ financé bi dɛmɛ bi sigi na alhamdulillah miliyɔn 21 ani poussière dɛmɛ min dira mɔgɔw ma malo 50 sukaro kilo 10 tulu litiri 5 Lipton paquet 1 ani bazin mètre 3 ani wa 1 o ye bazin kalasara ye minnu garisɛgɛ donna nin balo ninnu na olu kɔni ye folikan ta ka ɲɛsin association Al Ihsan mɔgɔw ma u kɛlen ka nin waleya ɲumanba in ta k'olu sɛgɛrɛ u bɛ min kɛ san o san u y'a jira k'a fɔ ko nin balo min dir'u ma ko bɛna kɛ sababu ye ka hakilisigi d'u ma sunkalo kɔnɔna la. A diyara n ye an Jani Baraji Ala k'aw sara Ala ka k'u ka ɲuman min Jani giriya n'a ye. Awɔ ɲinan kan ka k'a san 3 seli fɔ bɛ misi ni sagaw de faga olu di an ma ani kalankɛminɛnw. Ne nisɔndiyaba de sɔrɔ sabula u bɛ nin d'an ma min kɛ an bɛ nisɔndiya sabula dan tɔ ninnu n'olu tun y'a sɔrɔ ka sɔrɔ an m'a sɔrɔ sisan olu a b'an décourager dɔɔnin wa mais sisan n'an fana y'a sɔrɔ olu y'a sɔrɔ a ka d'an ye halisa k'u cɛsiri u ni ce u ni baraji u b'a d'an ma kabi an ka dɔgɔ a tun bɛ na nisɔndiya kosɛbɛ u b'a cahiers d'an ma ani livres ani u b'an kalosaraw fana sara u b'olu bɛɛ ka ye u bɛ tila ka finiw d'an ma ka tila ka kala wariw fana d'an ma. San o san de ye nin a ma daminɛ ɲinan dɛ ko in daminɛna a bɛ se san 4 ma bi san o san u b'an dɛmɛ nin cogoya de la tiɲɛ na u ye ji bɔ an denw ɲɛ la u tun kan ka kasi fɛn fɛn nɔfɛ alhamdulilayi ninnu y'a bɛɛ ta ka bɔ an kan sunkalo nin bɛ kɛ seliba la u bɛ misiw faga ka sogow d'u ma ne yɛrɛ den filɛ u ma wolo yan libi kɛlɛ de y'an cɛ ka se yan an cɛ fatura k'an to cogoya la denmisɛnninw b'an bolo an yɛrɛ de jɔlen n'u ka ko bɛɛ mais ninnu ye fɛn caman de donni ta ka bɔ an kun. O ye yatimɛdenw dɛmɛ Ala ka barika don u la Ala ka ɲɛsɔmɔ di u ma Ala ka bɛn sabati Ala o ye yatimɛdenw ɲɛ kɛ cogoya min na
ala dɔrɔn de b'olu sara a sara tɛ an bolo. kɛnɛ in den fa taara ka di mɔgɔ min ma o de ye Imam Mamu Diko a yira k'a fɔ ko ni waleya ninnu ye baara ɲumanbaw ye min kan ka fo kosɛbɛ a tilara tuguni ka dɛmɛkɛlaw fɛnɛ fo. an nisɔndiyalen de bɛ yan bi ka fara an balimaw kan ka fara ayiwa jɛkulu kan min ye Jamiyat Al-Ihsan ye o baaraba min n'u b'a kɛ san o san n'o ye ka ayiwa nisɔndiya fɛnw k'a ɲini ka ɲɛsin maaw ma maa minnu kɛrɛnkɛrɛnlen don n'o ye yatimɛw ni muso cɛ sabatɔw ani dɛsɛbatɔ wɛrɛw minnu bɛ misiri in kɔnɔ ani minnu bɛ kin kɔnɔ ani minnu bɛ yɔrɔ wɛrɛ ka fara ɲɔgɔn kan nin waati ninnu na jango sunkalo o kun dalen b'an kan waati fana ye waati ye min ni ko ma nɔgɔ kosɛbɛ ten ka nin ɲɔgɔnna baaraw kɛ vraiment an bɛ dugawu k'a la ala k'a ko ma sara ye min tɛ dɔwɛrɛ ye ni alijana a bɔra nafolo minnu na fana ala k'u barika ŋaniya ɲuman min n'u y'a ta ka ɲɛsin ala ka jɔnw ma n'o ye dɛsɛbaatɔw ni yatimɛw ye ya rabbi ala k'o ŋaniya in a k'a kɛ barika ye a k'a kɛ harijɛgɛ ye a k'a kɛ hɛrɛ ye k'a ɲɛsin u yɛrɛw ma ka tila ka nin baara ɲuman ninnu kɛ sababu ye ka lafiya di an ka jamana ma ka basigi don an ka jamana ma ka hɛrɛ don an ka jamana kɔnɔ ya rabbal alamin. kɛnɛ bonya taara ka di maa min ma o de ye minisiri Umaru Jɛra n'ale yɛrɛ ka baara ɲɛsinnen don ɲɔgɔn dɛmɛ ma. œuvre sociale min ni o y'a sɔrɔ association Bienfaisance Al-Ihsan n'u y'a boloda san caman kɔnɔ ni o de ye ka suma ani finiw k'a ta k'a lase maaw ma maa minnu mago bɛ a la an k'a dɔn madama ala ka yatimɛdenw fantanw an ka hinɛ bɛ se olu ma inshallah ala ka hinɛ bɛna se an bɛɛ lajɛlen ma bénéficiaires k'a f'u ye u ka dugawu kɛ jamana ye sabula ni association Ihsan ka nin baaraba in ye ne dalen don a la ala bɛna hinɛ Mali la k'a sababuya kɛ nin. association Al-Ihsan fɛnɛ ye dɛmɛkɛla jɛkulu bɛɛ lajɛlen fo olu minnu y'u ka nafolo di balo fo ka taa se finiw ma walasa u ka se ka don yatimɛdenw ani dɛsɛbagatɔw jigi kɔrɔ sunkaloba in kɔnɔna la. ka kɛ ni sunkalo donni ye an yɛrɛ ka jamana kɔnɔna na cakɛ bonaso min bɛ an yɛrɛ ka jamana kɔnɔ min ka baara bɛnnen don sanni feere sabatili ko ɲuman ma an yɛrɛ ka jamana kɔnɔ n'o o ye direction générale du commerce de la consommation et de la concurrence maaw ye olu kɔni kunnafoni dilaw wele kunungo juma min bɛna marisikalo tile 25 ma san 2022 dunanjigin suba min bɛ yen n'o ye Grand-Hôtel de Bamako ye ni lajɛ in kɔni kun tɛ dɔwɛrɛ ye walasa ka kunnafoniyaw di an yɛrɛ ka jamana kɔnɔ waati in na fɛn minnu bɛ ka don an yɛrɛ ka jamana kɔnɔ ka ɲɛsin dabalo fanfɛla ma ani fana min kɔni ye dabalo dumuni fɛnw sɔngɔ o ɲɔngirili waleya minnu bɛ ka kɛ an yɛrɛ ka jamana marabaaw fɛ n'o ye gouvernement ye da nana don nin bɛɛ la ka walawala teriyɛta tɔgɔ la Aissata Ture ani Musa Jalo u seginna ni min ye a bɛ somɔgɔ sama bɔ. jɛkulu min sigilen don da dumunifɛn sɔngɔko a jateminɛli ale ni a sɔngɔkow ma ale ɲɛmɔgɔ ka kuma la a y'a yira k'a fɔ ni lajɛ in kunba tɛ dɔwɛrɛ ye yaasa ka se ka hakilina fɔlɔn kɛ waleyaw kan minnu bɛ tali kɛ an ka da dumunifɛn kunfɔlɔ sɔngɔkow la. an ye nin lajɛ in sigi walasa an ka se ka an ni ɲɔgɔn cɛ an ka se ka baro kɛ lahala min ni o ye an yɛrɛ ka jamana da dumuniko ani an mago ɲɛ telimanw sɔrɔli ko ye ka kɛɲɛ ka bɛn ni nin waati gɛlɛya ye parce que a b'a kalama jamana diɲɛ yɛrɛ fan bɛɛ bi sɔngɔko a kuma cayalen bɛ kosɛbɛ bon an k'an sigi ka baro kɛ walasa k'a lajɛ mun kosɔn sɔngɔw bɛ nin hakɛ la diɲɛ kɔnɔ ani Mali la ale ni embargo jɔyɔrɔ kɛra mun ye sɔngɔw hakɛ la bi. a y'a yira a ka kumaw kɔnɔna la k'a fɔ ko hali n'a sɔrɔla an ka jamana a bɛ gɛlɛyaw kɔnɔ nka o bɛɛ n'a ta jamana sera ka jɔ a yɛrɛ ye da dumunifɛn ta fanfɛlaw la. bon an ka jateminɛw y'a yira ale ni an ye sɛgɛsɛgɛli minnu kɛ n'an y'o olu yira u la a yira k'a fɔ ko ni embargo in n'a ta o bɛɛ an ka jako ma jɔ surtout ka ɲɛsin da dumunifɛn ninnu ma a bingalen wale talen ka jamana sɛgɛrɛ tile fɔlɔ ni semaine fɔlɔ minnu kɛra minɛn dɔ n'aw bɔr'o kalama o ye sukaro ye sukaro sɔngɔ ko gɛlɛyara
bon o sɔrɔla parce que mɔgɔw ka faamuyabaliyaw ale ni mɔbili minnu tun bɛ n'ale gɛlɛya minnu donn'o la an y'olu ɲɛfɔ o tɛmɛlen kɔfɛ an y'a ye k'a fɔ an tun bɛ minɛn na don cogoya min na ni dɔ ma fara o kan foyi ma b'o la donc minɛnw bɛ ka don gɛlɛya laban nana kɛ min ye dɔɔnin dɔrɔn o ye alikamako yɔrɔ ta fanfɛla ye bon o fana sirilen tɛ u ka binkanni wale la n'o ye embargo ye o sɔrɔla min fɛ parce que diɲɛ kɔnɔ alikama bɛ bɔ yɔrɔ min na n'o ye Rusi jamana ye gɛlɛya min bɛ yen nɔ o bɛ diɲɛ bɛɛ bɔlen b'o kalama. A tilala ka maa bɛɛ lajɛlen hakili sigi k'a fɔ ko fɛn min ye balo minnu ye ni u bɛ an ka jamana kɔnɔ nin wagati ninnu na a tɛna dɛsɛ sunkaloba nata ninnu kɔnɔna la. An bɛ se ka hakili sigi min di mɔgɔw ma o de ye bɛɛ k'o faamuya ka timɛ minɛn hakɛ min donna minnu bɛ ka don ale ni baara jɔlen tɛ banki siraw fɛ baara jɔlen tɛ min ye pɔrikow ye cɛsiriw kɛr'o la donc an bɛ se k'a fɔ bi ni Ala sɔnna ma an bɛna se sunkaloba min ma minɛnw bɛɛ sugu kɔnɔna na sigaro min b'an bolo yan nɔ kalo 4 fo ka taa se o sanfɛ a b'o bɔ min maralen bɛ an bolo yan donc sigaro ko tɛ an na malo ko tɛ an na gɛlɛya minnu bɛ yen ka kɔrɔ n'olu ye laadala gɛlɛyaw ye an bɛ ka jija k'olu la mun b'a to olu bɛ se ka nɔgɔya c'est pourquoi n'i y'a jateminɛ gouvernement ye cɛsiri kɛ commissaire à la sécurité alimentaire la ni gɛlɛya kun bɔra dɔrɔn an bɛna ka na OPAM ka malo ka a dayɛlɛ mɔgɔw ye mɔgɔw bɛ se k'a sɔrɔ sɔrɔ nɔgɔya la. Halisa DGCC ɲɛmɔgɔ a y'a yira k'a fɔ ko baara wɛrɛw bolodalen don u bolo yaasa fɛn min ye sogoko ye o kana dɛsɛ sugu kɔnɔnaw la sunkalo kalo nata ninnu na. Baara wɛrɛw fana bolodalen don ni Ala sɔnna ma aw bɛna to olu fana ye tile 2 nin na o de ye an ka jagokɛlaw ale ni minnu bɛ baara kɛ sɛnɛ hokumu kɔnɔna ni baganmara hokumu kɔnɔna na u y'u fara ɲɔgɔn kan ka fɔ ɲinan kɔni Bamakɔ sugu kɔnɔna na u bɛna ni misi 5,000 n'i y'a jateminɛ an ka kalo misi bɛ bɛn 4,000 ɲɔgɔnna de ma an mago b'o de la sunkalo kalo kelen kɔnɔ sunkalo la an ye opération minnu kɛ o jatew b'an bolo donc ni mɔgɔ kelen pe sɔrɔla k'ale bɛna ni 5,000 ye sugu kɔnɔna na an b'a fɔ o ye tare ni Ala sɔnna ma an bɛ t'u kɛrɛfɛ komi jagokɛlaw don walasa a bɛ se ka dɛsɛ da dumunikɛlaw ma nɔgɔya la cogo min na. K'a ladɔnniya k'a fɔ jɛkulu min sigilen don jagokow da dumunifɛn sɔngɔkow jateminɛliw ma ni a bɛ fɔ o ma bakuruba fɔla ko DGCC olu ka nin hakilina kura min ni u filɛ nin ye k'a ta ni u ko a ma ko café de presse nin ye a tako fɔlɔ de ye Ala ka ɲɔgɔnnaw caya yaasa jamana kɔnɔdenw bɛ se ka kunnafoniya da dumunifɛn sɔngɔkow la. Min ye CEDEAO maaw ka lajɛ kɛrɛnkɛrɛnnen sa o kɔni waliyara kunungo Ghana yɛrɛ jamana kan lajɛ in kɔni kɛnɛ kan sa o kɔni ye a lajɛ k'a fɔ ko min kɔni ye Mali ɲɔngiri berew ye sa CEDEAO yɛrɛ ye ɲɔngiri bere mun ta ka ɲɛsin aw yɛrɛ ka jamana ma ko olu kɔni bɛ to a nɔ na ko foyi tɛ bɔ a nɔ na wa o kɛnɛ kelen kan u ye ɲɔngiri bere kuraw ta min ye Burkina jamana ani Guinée Conakry jamana ka olu fana sɛgɛrɛ nka Aissata Mayiga ale ye ɲinini minnu kɛ an ka jɛ ka ɲɛmada u fɛ. Fɛn min ye CEDEAO maaw ye hali sisan olu yɛrɛ kɔni kelen n'u ka ɲangili ɲɛsin anw ka jamana yɛrɛ ma an ka jamana marabaga dɔw bɛ u y'a yira k'a fɔ ko olu yɛrɛ kɔni tɛ voyage ka bɔ an ka jamana kɔnɔ wa fɛn min ye u ka nafolow ye ko u bɛ olu yɛrɛ fana kɔni bloqué compte kɔnɔnaw la Guinée Conakry jamana fana kɔni bɛ o cogoya kelen yɛrɛ kɔni na fɛn min ye Laginɛ Conakry ye fo ka taa se Burkina Faso ma a yirala k'a fɔ an bɛ wagati min na ko olu fana kɔni sen bɔra CEDEAO ka baaraw bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni na fɛn min ye CEDEAO maaw ye u y'a yira k'a fɔ ko anw ka jamana camancɛ fanga maaw yɛrɛ ko u kɔni kun y'a yira k'a fɔ ko u ka calendrier ye san 2 bɔɲɔgɔnko de ka fara u ye kalo 18 min yɛrɛ kɔni kɛ fanga la CEDEAO maaw y'a yira k'a fɔ ko u kɔni ma nɔ bɛrɛ bɔ u ka baaraw kɔnɔna la wa u y'a yira k'a fɔ ko Assimi Goïta fana kɔni kun kan ka wuli ka taa u ka ɲɔgɔn ye yɛrɛ kɔni na walasa bɛnkan kun bɛ se ka sɔrɔ gɛlɛya min bɛ anw ka jamana kan nin wagati in na o de la fɛn min ye CEDEAO jamana ɲɛmaaw kɔni olu y'a laɲini anw ka camancɛ fanga maaw fɛ fɛn min ye san 1 kana kalo 16 bɔɲɔgɔnko la u ka o de kɔni kɛ fanga yɛrɛ kɔni na Mali kɔnɔna yɛrɛ la yan nɔ wa u y'a yira k'a fɔ hali sisan
ko ulu ye ɲangili waleya minnu ta ka ɲɛsin anw ka jamana ma janvier kalo tile 9 san 2022 ko o ɲangili waleyaw kɔni bɛ to u nɔ la wa k'u kɔni b'a laɲini hali sisan nɔ sigi ka fɔ ka tɛmɛ u ni an ka camancɛ fanga maaw cɛ walasa ni ɲangili ninnu yɛrɛ bɛ se ka wuli dɔɔni cogoya min na CEDEAO maaw hali sisan u ka maa ɲangi baaraw kɔni kɔnɔna la u y'a yira k'a fɔ ko fɛn min ye Burkina Faso ye olu kɔni fana senbɔlen don CEDEAO maaw ka baaraw bɛɛ lajɛlen na ni wagati in na fo ka taa se Laginɛ Conakry yɛrɛ ma wa o bɛ to sen na fo ka taa fɔ ko fanga yɛrɛ kɔni sigira u ka jamana kɔnɔ n'a bɛ fɔ ma ko rétablissement de l'ordre constitutionnel CEDEAO maaw olu y'a yira k'a fɔ ko Burkina Faso jamana kɔnɔna la ko fɛn min ye san 3 transition ko o kɔni ka jan kosɛbɛ wa k'u b'a laɲini u k'u ka jamana ɲɛmaakɔrɔ Roch-Marc Christian Kabore yɛrɛ kɔni bila a mɛnnenba yɛrɛ kɔni ka kɛ ni marisi kalo tile 30 ye san 2022 ko n'o kɔni ma kɛ ko u fana bɛna ɲangili waleyaw ta tuguni ka ɲɛsin Burkina Faso camancɛ fanga maaw yɛrɛ kɔni ma u tilala k'a laɲini tuguni diɲɛ selege naani tɔn b'a fɛ ni o ye communauté internationale hali sisan ale yɛrɛ ka baɲumankɛ waleyaw caya ka ɲɛsin Burkina Faso jamana yɛrɛ ma fɛn min ye Guinée Conakry CEDEAO maaw olu kɔni y'a yira k'a fɔ ko olu kɔni tun ye kalo 6 bɔɲɔngo de fɔ walasa u ka se ka kalafili baaraw labɛn u ka jamana kɔnɔ ko ga ko o kumaw yɛrɛ kɔni ma bɔ a sira fɛ ko n'i y'a jateminɛ ko u ka transition yɛrɛ ka feuille de route o fana bilalen kɔni tɛ sen kan wa ko Guinée Conakry jamana yɛrɛ kɔnɔ ko n'i y'a jateminɛ k'i bɛ taa sɔrɔ ko u ka camancɛ fanga maaw yɛrɛ kɔni tɛ ka baara ɲɛnama ba kɛ kosɛbɛ ten tɔ o de la CEDEAO maaw y'a laɲini Laginɛ Conakry camancɛ fanga maaw fɛ u ka baara kɛrɛnkɛrɛnniyalen yɛrɛ kɔni bila sen kan ka bɛn ni avril kalo ye san 2022 yɛrɛ kɔni kɔnɔna la ko n'o fana tɛmɛna ɲangili waleya nata ka ɲɛsin olu ka camancɛ fanga maaw yɛrɛ kɔni fana ma an b'an sɛnsɛn ka don farafina ani diɲɛ fantɔw kunnafoni na o laseli bɛ k'an ye an balimakɛ Ali Kulubali fɛ. Burkina Faso jamana kɔnɔna na fɛn min ye Burkina masakɛkɔrɔ n'o ye Roch-Marc Christian Kabore a jirala k'a fɔ ale ka fɛɛrɛtɔn n'o ye Mouvement du Peuple pour le Progrès ni dɔw ko MPP olu kɔni y'a jira k'a fɔ ko u b'a ɲini fɛn min ye minnu ye fanga kɔni jaso ko ka ko bɛɛ lajɛlen kɔni kɛ ka se ka fɛn min ye Roch-Marc Kabore ka se ka a kɔni bila joona ka sababuya kɛ u y'a jira k'a fɔ ko kabini fɛn min ye kalo 2 ka taa se kalo dama kɔni ma bi ko fɛn min ye Roch Christian Kabore ko a kɔni bi a minɛbɔ kɔni bolo de la a ti a yɛrɛ sago de la o de hukumu kɔnɔ fɛn ye a ka fɛɛrɛtɔn ni MPP mɔgɔ kɔni ye u y'a jira k'a fɔ ko kuma minnu fɔlɔ k'a fɔ ko Roch Christian Kabore ko a bɛ u bolo lakɔlɔsili kɔnɔ ko lakɔlɔsili tɛ ko a minɛlen don de ka fɛn ye ka gɛrɛntɛ kɔni sigi a kan ko k'a sababuya kɛ fɛn ye a ka taa ka segin a tɛ se k'o kɛ a kɔni a yɛrɛ sago la ko k'a sɔrɔ fɛn ye kiiri kɛn tɛ ka a kɔni nɔ minɛ wa fo ko o de la fɛn ye olu bɛ laɲini kɛ joona u ka fɛn ye Roch Christian Kabore ka se k'a bila a ka se ka a taa a kɔni lafiya a ka denbaya kɔni na cogoya min de la wa fɛn ye ni jɛkulu in o y'a jira hali sisan k'a fɔ maa bɛ n'i b'i yɛrɛ ye bɛɛ fanga kɔnɔna na ani maa bɛ ni bɛn ani kiriko tilenya o kɔni b'i dusukun kɔnɔ na i ka ko bɛɛ lajɛlen kɛ ka se ka bolo di olu ma ka fara ɲɔgɔn kan yaasa fɛn ye o ka se ka Roch Christian Kabore ka se ka a ka bilali k'o kɔni laɲini cogoya min de la ko yala o bɛ ka min fɔ k'a fɔ a bɛ résidence surveillée la k'a fɔ ko a bɛ lakɔlɔsili kɔnɔ ko maa min bɛ lakɔlɔsili kɔnɔ i ni denw ko ka ɲɔgɔn ye a tɛ se ka tɛmɛ lɛrɛ kelen bɔ ɲɔgɔn ko kan ka i nɔfɛmaw telefɔni tɛ se ka taa bololatɛgɛri i tɛ se k'o ta hali ka taa se i yɛrɛ ka denbaya fɛn ye i ka dɔgɔtɔrɔkɛ ko o dɔrɔn de bɛ se ka i ye ka waatini kɛ k'i jateminɛ ko maa tɛ se k'a fɔ ko o kɔni ye i lasagolen don kɔlɔsili kɔni kɔnɔna na walima résidence surveillée ko o kɔni tɛ tiɲɛ ye a jirala k'a fɔ ko fɛn ye Roch Christian Kabore a ka fɛɛrɛtɔn n'o ye MPP mɔgɔ kɔni ye ko u b'u ka sariya kɔnɔna na wa u jo kɔni do bi k'a jira k'a fɔ ko fɛn ye Roch Kabore ko a ka bila fɛn ye a minɛbaw kɔni fɛ. Senegali jamana kan don kɛrɛnkɛrɛnlen min bɛ yen ni a kɔni bɛ sigi yaasa ji ka se ka fɛn ye o nafanw fɔ ani ka a sariyaw bɛɛ lajɛlen kɔni sigi ji a na se ka bato ani fɛn ye maaw na se ka ji fana kɔni dɔbɔ cogoya min de la o de hukumu kɔnɔ a jirala k'a fɔ a lasigi kɔnɔntana n'o o min kun bɛ ka kɛ Senegali kɔni kɔnɔna ji yɛrɛ kɔni tɔgɔ la a jirala k'a fɔ ko o lasigi ko o kɔni banna ka bɛn ni juma kɔni ye ni o kɛla marisi kalo tile 25 kɔni ye Dakaru jamana yɛrɛ kɔni na o de hukumu kɔnɔ maa minnu bɛ yen ni u ye o sen don ni baara in kɔni na o de hukumu kɔnɔ o kɔni ye laɲini caman kɔni kɛ k'a jira k'a fɔ ka ko bɛɛ lajɛlen kɛ joona fɛn ye ka se ka sariya kɔni ta yaasa sariya min bɛ se ka ji ka se ka a kɔni lakɔlɔsi cogoya min de la ani fo ka taa se sanuya o fana bɛ se ka lakɔlɔsi cogoya min de la o de la a jirala k'a fɔ gafe dɔ kɔni bɔla ni o y'a gafe kɔni wele ko fɛn ye déclaration de Dakar 1 plus bleu plus diel
pour la sécurité de l'eau et de l'assainissement pour la paix et le développement o ti dɔwɛrɛ gafe bi kuma min de la ji a ka se ka lakɔlɔsi ani ka sanuya fana lakɔlɔsi ani fɛn ye bɛn ani yiriwa o bɛ se ka nati cogoya min de la o de la fɛn ye maa minnu ye o sen don a baaraw kɔnɔna olu kɔni y'a jira k'a fɔ sariya ko in a ka teliya joona yaasa fɛn ye ni ɲɛfɔli minnu filɛ u ka kumasen kɔni fɛ o bɛ se ka bila sen ka joona cogoya min na ni sariya ye sariya min bɛna kɛ ka se ka ji kɔni kɔlɔsi cogoya min de la wa fɛn ye o y'a jira fana k'a fɔ ko fɛɛrɛw fana ka se ka sigi sen kan yaasa ji a bɛ se ka mara ka ɲɛ ani fo ka taa se fɛn ye fɛn bɛ yen ni o bɛ kɛ sababu ye ka ji kɔni nati olu bɛɛ ka se ka lakana cogoya min na ani sigidaw bɛɛ lajɛlen olu bɛɛ bɛ se ka fɛn ye lakɔlɔsi cogo min na baganw ani olu bɛɛ lajɛlen bɛ se ka lakɔlɔsi cogoya min de la. Liberia jamana kɔnɔna na fɛn ye olu ka kiiri tigilamaw a jirala k'a fɔ ko o kɔni kun kɛmɛ ka jalaki min kɔni ta ka ɲɛsin maa min ni u b'a wele ko Henri Costa ni ale kɔni ye fanga sinamatɔn maa dɔ ye a jirala k'a fɔ ko jalaki min kɔni kun ɲɛsin b'a ma k'a jira k'a fɔ ko a bɛ ka kuma langolo kɔni fɔ ka ɲɛsin gouvernement ani fɛn ye Liberia yɛrɛ masakɛ n'u ye George Weah Bɔlɔntana kɔrɔ ni o kɔni nana kɛ jamana ɲɛmaa kɔni ye san 2018 kɔnɔna na ni a kun b'a jira k'a fɔ ko ni maa kofɔlen in ko a tɛ se ka jamana kɔni mara wa a tɛ se ka jamana ka se ka a kɔni bɔ degun kɔnɔ ni maa kofɔlen in kɔni kun jalakila k'a jira k'a fɔ ko a tɛ se ka don fɛn ye Liberia kɔni kɔnɔna na o de hukumu kɔnɔ a jirala k'a fɔ fɛn ye Liberia kiiri tigilamaw olu kɔni ye nin ɲagali ka wuli ka bɔ fɛn ye Monsieur Costa ale kɔni kan n'u ye Henri Costa ye k'a jira k'a fɔ ko sisan fɛn ye a jabajɛlen don a na se ka na fɛn ye Liberia jamana kɔni kɔnɔna na o de hukumu kɔnɔ ko ni maa kofɔlen in n'u ye Henri Costa ye ko a kun bɛ nin kumakan ninnu kɔni fɔ k'a to fɛn ye kabini l'Amérique jamanaw kɔni de la wa a jirala k'a fɔ ni maa kofɔlen in fana n'i ye jateminɛ fana kɛ fɛn ye san 2020 kɔnɔ ale ye wulikajɔ kɛ ka se ka maaw kɔni funteni ani ka maaw wuli k'o bila fanga kɔnɔna n'u ye George Weah ka fanga fana kɔni ye wa a jirala fana ko octobre kalo san 2019 kɔnɔna na fɛn ye Liberia masakɛw olu kɔni ye a ka arajo a kun baara min kɛ arajo min na n'u b'a wele ko Route FM k'o datugu ko k'a jira k'a fɔ ko a bɛ ka jamanadenw de wuli ka bila fɛn ye fanga kɔni na o de hukumu kɔnɔ a jirala hali sisan k'a fɔ maa min fana kɔni don ko o kɔfɛ de a segila ka don Liberia kɔni kɔnɔna na ni jamanadenw y'a kunbɛn kosɛbɛ ko nka ni maa kofɔlen o kɔfɛ a kɔni gɛnna ka bɔ jamana kɔni kɔnɔna na o de la a jirala fana k'a fɔ ko fɛn ye jamana ɲɛmaaw kɔni kun y'a jira k'a fɔ maa min fana don gafe minnu yɛrɛ b'a bolo gafe yɛlɛmalenw de kɔni don wa lakikaw kɔni tɛ wa ni jalakiw bɛɛ lajɛlen kɔni kun belen don ni maa kofɔlɔ kɔni kan nka a jirala k'a fɔ olu kɔni wulila ka bɔ a kan bi a na se ka sigi ka na Liberia jamana kɔni kɔnɔ. Angola jamana masakɛ kɔrɔ min bɛ yen ni u b'a wele ko Dos Santos a jirala k'a fɔ ale nɔfɛmaa dɔ ko fɛn ye Angola kiiri tigilamaw kɛrɛnkɛrɛnya u ka dugu min bɛ yen n'u ye Luanda olu kiiri tigilamaw kɔni ye nin maa kofɔlen in ka jalaki k'a jira k'a fɔ ko a na san 9 bɔɲɔgɔnko ka se ka o kɔni kɛ kaso kɔnɔ ko k'a sabuya kɛ a ye jamana nafolo k'o yuruyurugu o jamana nafolo n'a ka sabi bi t'i jɔ fɛn ye dollar wari miliyɔn 900 bɔɲɔgɔnko kɔni ma a jirala k'a fɔ juma tɛmɛlen u ka kuma barani min bɛ yen ni u b'a wele ko Radio National ale ka ɲɛfɔ cogo kɔnɔna o y'a jira fana k'a fɔ ni maa kofɔlen in ko a tɔgɔ de ye ko Carlos Manuel de Sao Vicente a jirala k'a fɔ ko kabini alamisa de fɛn ye kiiri tigilamaw kɔnɔ ɲana jateminɛ k'a fɔ ni maa masina ko a ye jamana nafolo ka fari ka bila a jufa la ni u b'a wele ko blanchissement et fraude fiscale a ye namara kɛ gafew fana kɔnɔ yaasa ka se ka kasabi ninnu kɔni bila a yɛrɛ kun cogoya min de la ko o de la kabini fɛn ye Angola yɛrɛ kɔni bɛ yen fɛn ye ni maa kofɔlen in ko a kɔni ye jalaki min kɔni bɛna a kan ani waati min dila ma ani a ye baara min kɛ nin ye tan ko fɛn ye nin kɔni y'a siɲɛ fɔlɔ ye fɛn ye nin jalaki nasuguya o kɔni ka ta ka da nin maa nasuguya ninnu kɔni kan Angola kɔni kɔnɔna na. Nin bɛ dansigi aw ka bi kunnafoni walawalali kɛnɛ kan ɲɛmɔgɔso ye min fara ɲɔgɔn kan ka d'an ma an ka se ka laselikaw ye bamanankan na an kɔni bɛ foli de kɛ aw ye sanga ani waati nka kɛrɛnkɛrɛnnenya la maliden minnu sigilen don Congo Kinshasa nin waati in na k'aw bɛɛ fo ka waleɲuman dɔn aw kan bɛ waati wɛrɛ ni Ala sɔnna ma.